tile damadamanin kɔnɔna la san 2022 o bɛ ban san 2023 o bɛ daminɛ nka koba jumɛn de kɛra san 2022 kɔnɔna la mun tora malidenw hakili la kosɛbɛ alulɔm Traoré Mariam Kulibali ani Alaye Kasse olu ye malidenw ye n'an y'olu ɲininka o la an ko o lamɛn. 2022 la an ye degun minnu sɔrɔ o kɛra coronavirus ye degun min fana sɔrɔla o kɛra bɛnbaliya ni fɔɲɔgɔnkɔ min donna an ni ɲɔgɔn cɛ ani ensuite aussi an y'a ye k'a fɔ an ka sigida la bɛn ni kelenya o ma sabatili min kɛ a kɛra sababu ye k'an ka fɛn caman segin kɔ. 2022 événement mun ye ne marqué o ye coronavirus ye vraiment a ye ko bɛɛ san bolo les activités jeunesse voyage fɛn bɛɛ de sara surtout en tant qu'opératrice économique a géré an kan kosɛbɛ surtout an balakaw. An y'a ye 2022 kɔnɔna na Mali ye fɛn dɔ ye mun ma deli k'a ye a fɔra ko embargo dara an kan fu la kan tɔɲɔ fɛn kama dɔrɔn u nana ni embargo in da jamana in kan bon alhamdulillah jamana y'a ka fanga yira a y'a ka hɔrɔnya yira. Bɛnbaliya musow ka hakɛw sabatibaliya ani coronavirus bana n'o y'olu ka ko fanba ye mun tora u kunna maliden wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ Justin Arama olu kɔni mun tora olu kunna o ye diɲɛ mara cogoyabaw ye ani dolantanba minnu n'o bana ka kɛ diɲɛ kɔnɔ sisan an ka ale lamɛn. Koba minnu kɛra san 2022 kɔnɔ bon côté politique la ne b'a fɔ o ye koba fila ye guerre min bɛ ka kɛ Ukraine sisan donc o kɔni kɛra ko ye min ye yɛlɛmani don mɔgɔw taabolo yɛrɛ la diɲɛlatigɛ kɔnɔ ani mɔgɔw ka faamuyali cogo et puis côté sportif la coupe du monde yɛrɛ ye donc coupe du monde ka organiser Qatar a organisation n'a spectacle yɛrɛ bɛɛ vraiment a kɛra réussite dan ye. Umu Traoré alulum ani Alaye Kasse olu kɔni olu sigilen bɛ ni mun ye o ka kɛ san 2023 kɔnɔna la an ka o lamɛn. 2023 kɔnɔna ne ka laɲini ye min ye a fɔra misaliya la k'a fɔ ko anw denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi anw de ye faso jɔkulomaw ye 2023 kɔnɔna na an b'a ɲini minnu bɛ an ka jamana mara bolo bɛ minnu bolo bi u ka se ka na ni fɛnw ye fɛn minnu bɛ se ka anw sifinw ka barantanya kɛlɛ. Ani komi Mali fana ni a kɛrɛfɛdugu de don u bɛɛ ni kelenya ka na o jamanaw bɛɛ la walasa an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na komi Mali t'a dama na an bɛ diɲɛ de kɔnɔ an ka laɲini fana ye 2023 in a ka kɛ sababu ye ka na ni basigi ye diɲɛ kɔnɔ. An b'a dɔn k'a fɔ san 2023 kɔnɔna la o fana ye wagati ye mun na yɛlɛma caman kan ka don jamana mara bolo cogoya la mun ye kalafilibaw ye mun ye jamanakuntigisigi ye ka taa laban o ma o min bɛ kɛ février kalo san 2024 maliden caman kɔni olu hamina ye mun ye o baaraw olu ka se ka kɛ san 2023 kɔnɔna la yaasa kalafiliw olu ka se ka kɛ san 2024 o février kalo o kɔnɔna la. Mohamed Daɲu ko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.